de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I nin kanso ni ka o jɔ Mali kɔnɔna la tunga lafiya a y'o haminata ni ka o bɔ tungarangew ulu kan musaka bɛ I bolo walima musaka tɛ I bolo dutɛrɛn bɛ e maa min bolo walima ni dutɛrɛn tɛ I bolo I sen don tunga lafiya ka tɔn na walasa ka se ka I nin kanso ni ka o jɔ tɔn min yɛrɛ ni ale bɛ daminɛ maa 10 na fo ka taa se maa 16 o ma yani tɔn yɛrɛ ka sigi bolonɔbila sɛbɛ o bɛ taa kɛ notaire fɛ yen n'an b'a fɔ ma ko seere tɔn sigilen kɔfɛ tirage au sort o de bɛ kɛ tɔn daminɛ la walasa ka se k'a dɔn maa fɔlɔ min ni ale ka so tile bɛ di a ma kalo 5 o kalo 5 maa kelen bɛ a ka so tile ni ka o sɔrɔ n'o ye villa hakɛlama ye kalo 7 o kalo 7 ka taa se kalo 8 ma maa wɛrɛ bɛ a ka villa tile sɔrɔ duplex fo ka taa se piscine ma ka taa se piscine ta ma I sen don tunga lafiya ka ni tɔn in na walasa ka se ka I nin kanso ni ka o jɔ ba maliba o kɔnɔna la danaya ale ni lafiya la dugukolo ko hami bɛ aw maa minnu fana na tunga lafiya a nana o fana ta ni ka bɔ aw kan maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan e maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa u ka nɛgɛjuru sira o banba ni o ye 00 336 41 94 03 80 00 336 77 83 04 14 email contact@tungalafia.com TikTok @tunka.lafia Facebook tunka lafia ni tunga lafiya ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'o ye an ka tungarangew ye u kɔni nana kana sojɔ ko hami bɔ aw la Jumai avril kalo tile 8 san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila daminɛla mɔtikaw ka fintigilakaw ka nɔminɛlikɛla ale kɔni ye sɛbɛnfura ni ka o bɔ avril kalo tile 6 tɛmɛnen k'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni olu dayɛlɛla mura ale kunkan ko o kan mura ale bɛ jɛnɛ o lamini na a yirala k'a fɔ an ka fintigilakaw kɔni tun bɛ ka karɔgɛrɛ dinɛ tigilamaw olu kɛlɛ waati min na sa ko kɔni kɛra sababu ye ni ka dankari fintigi gansan maa dɔw olu ka bunahadamadenya o la mura dugu yɛrɛ o kɔnɔna la o de la sa nɔminɛlikɛla ale y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛna taga yɔrɔ in yɛrɛ la murakaw olu fɛ yen nɔ a tagatɔ la ani dɔgɔtɔrɔ jolenw bɛ taa u fɛ ani polisilakaw fana bɛ taa walasa ka se ka ko in ni ka ale ɲɛdɔn Mary ale ka bolimafɛn o kɔni suyɛna avril kalo tile 6 nɛgɛ kanɲɛ 18 o wagati Amba Gangu sigida o la Amba Gangu ale bɛ Tombouctou maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw de kɛra sababu ye ni ka bolimafɛn ka ale suyɛn bolimafɛn in yɛrɛ kɔni sere boloma ka fɔ la sa ko a kɔni tun labɛnlen de don ka taga mɔni n'o ye suntigɛ mɔni ye ka taga o di misiriw olu la a tagatɔ la o de la sa maa marafɛntigi ninnu ye a kunbɛn ni k'a lajigin ka bɔ bolimafɛn kɔnɔ ka taga n'a ye an bɛ to Tombouctoukaw fɛ yen nɔ hali sisan nɔ u ka lakɔli karamɔgɔw olu minnu tun ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ octobre kalo tile 15 san 2016 Tombouctoukaw olu fɛ yen nɔ sa u kɔni tun kelen don ka wala ni ka o sɛmɛ ka sababuya kɛ u tun ye baarabila ye a kɛra avril kalo tile 6 u ye o baarabila ni ka o ɲɔngiri ka sababuya kɛ u ye bɛn ka fɔ ni ka o kɛ baarabila in yɛrɛ kun tun ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ k'u ka san 4 wari dɔ kɔni de bɛ yen nɔ min ni a ma sara u ni dugu marabagaw kɔni kelen ka sigi ka fɔ ni ka o kɛ hali sisan nɔ u kɔni kelen don ka bagabaga ta ka u sɛgɛrɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko avril kalo tile 18 nata in na k'u bɛna u ka baarabila ni ka o lakuraya n'u ka laɲini u ma sabati an ka fintigilakaw ka kunnafoni so min bɛ yen nɔ n'an ko ale ma ko DIRPA u kɔni ye kunnafonidilaw ni ka olu wele kunu alamisa avril kalo tile 7 san 2022 u daga yɔrɔ yɛrɛ o la kunnafonidilaw ka ɲɛma a ka laɲini ye fɛn min sa o de ye ka se ka tiɲɛ kuma ni ka o da kunnafonidilaw olu kulo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya sa ko minnu ni a kɛra murakaw fɛ yen nɔ ani u ye kunnafonidilaw wele gawukaw fɛ yen nɔ ka sigi ka kuma ni ka o kɛ Colonel Dambele ale y'a ka kuma bɛɛ lajɛlen kɛ
ni mura kuma de a y'a yira k'a fɔ ko mura yɛrɛ baaraw daminɛna ni fɛn marisi kalo tile 27 tile 28 ka taa se a tile 29 ma u ye a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o kɔnɔna la kuma yɛrɛ la sa a ka fɔ la ko wagati min na u ye ni maa ninnu ni ka u ka kumakanw ka olu ta ka tila tuguni k'a dɔn u bɛ yɔrɔ kelen min na u kelen ka o bɛɛ dɔn wagati min na de marisi kalo tile 27 tile tɔ yɛrɛ la sa u cunna ni maa ninnu kan ni pankurun 2 ye pankurun 2 kɔni nalen wagati min na ka na u lakori o kɔfɛ de u sɔrɔla ka na ni baaraminɛn tɔw ye walasa ka se ka dankari ni maa ninnu na a ka fɔla tuguni sa k'u ka laadala kunnafonidila welelenw ka kɛnɛ o kɔnɔna la sa u taara ɲinata ni ka o kɛ gawukaw olu fɛ yen nɔ u ye gawo kunnafonidilaw ni ka olu wele ka kuma ni olu ye k'a yira k'a fɔ ko kunnafonidilaw de kan ka kunnafoni jɛlen ni ka o di jamana kɔnɔdenw ma walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kunnafoniya cogoya min na kuma kuncɛla sa a ye foli kɛ jamana kɔnɔdenw ye a y'a yira k'a fɔ ko kunnafonidilaw olu de kan ka kunnafoni jɛlen ni ka o di ani tuguni sa k'a laɲini kunnafonidilaw fɛ k'u ka kɛ kunnafoni ye ale kɛlɛkɛcɛ ye walasa ka se ka kunnafoni jɛlen ka o di avril kalo tile 6 tile kɔnɔna o la minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ye kiri minisiri ye ani bunahadamadenya hakɛw minisiri n'ale ye Mamadu Kasoge ale y'a yira k'a fɔ ko lakɔliden 150 minnu ni olu taara k'u bɛna kasodenw ni ka olu lakɔlɔsi k'a ye o baaraw kɔni ni ka olu ɲɔngiri ka sababuya kɛ a y'a ye k'a fɔ ko ɲɔgɔndan in yɛrɛ kɔnɔna la ko yuruguyurugu caman o de bɔra a la an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ lakana koɲɛw ma ani magansanw fana ka lakana o ma sa ale y'a yira k'a fɔ u ye sigini kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ka o kɛ n'an ko ma ko conseil des ministres a yirala k'a fɔ an ka bugunatigɛ sɛbɛnw olu kɔni bɛna yɛlɛma n'an ko a ma ko carte d'identité ka taa se carte nena ma a bɛɛ lajɛlen bɛna yɛlɛma ni ka a kɛ mansimafɛn o ye n'an b'a fɔ o ma nanzarakan na ko carte d'identité biométrique o kɔni bɛna kɛ sababu ye ni ka carte d'identité k'ale nɔ labila ka carte nena ka o fana nɔ labila walasa maliyɛndenw bɛ se ka lafiya u tagayɔrɔ la ka sababuya kɛ an ka carte d'identité yɛrɛ kɔni ale bɛ maa caman bolo ka sɔrɔ maliyɛnw yɛrɛ tɛ u bɛ taa tiɲɛni kɛ ni an ka carte d'identité ka sɔrɔ u tɛ maliyɛndenw ye a carte biométrique yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka se ka kalafili yɛrɛ kɛ ni a ye a bɛ tile damadama bɔ mɔptikaw olu bɛ dibi la o de la sa u bɔra ni ka u ka nisɔngoya ka o yira nisɔngoya yirali min yɛrɛ ni a kɛra sababu sa mɔpti gouverneur ale kɔni ye u ka kuma ni ka a ta bala n'o ye colonel Abbas Dambele ye colonel Abbas Dambele ale ni énergie ɲɛma u farala ɲɔgɔn kan ni ka groupe belebele 3 ka o ɲini mɔptikaw ye avril kalo tile 6 san 2022 groupe in yɛrɛ kɔni sera mɔpti dugu o kɔnɔna la a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara mɔpti courant fanga o kan an ka fintigilakaw ka kunnafonidiso u ye kunnafoni ni ka o di k'a yira k'a fɔ k'u ye dankari kalogɛrɛ diinɛ tigilama maa 4 na maa 6 u ye olu minɛ u ye mugujugu fana da u ɲɛsira la u ye o mugujugu fana ni ka olu tiɲɛ a kɛra ɲɔrɔ mara o la an bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o yɔrɔ Marc Christian Kabore kabini janvier kalo tile 24 san 2022 ni dan sigira ale ka fanga la fintigilakaw olu fɛ a yɛrɛ kɔni cogoya tun ma dɔn nka arabadon marisi kalo tile 6 san 2022 a kɔni dɔnna a tun bɛ yɔrɔ min na wa u ka fintigilakaw u ye a labila u ka fɔla ko nin wagati in na a kɔni a bɛ lakɔlɔsili o kɔnɔna la ko basi foyi tɛ a la Marc Christian Kabore yɛrɛ ka fɔla ko a bɛna segin ka taa ka denbaya o kɔnɔna la kunnafoni datugula Rusi kɔni ale ɲɔngirila ka bɔ bunahadamadenya hakɛw olu la Nations Unies kɔnɔna o la u ka fɔla ko maa 100 maa 93 olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Rusi sen ka bɔ bunahadamadenya hakɛw kɔnɔna o la o de la sa u ye a sen bɔ o la ka tila tuguni ka a yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ ni ka o minɛ Rusi la ka kɛra ni Ukraine ka kɛlɛ ye ONU fana kun ka kan ka fara ɲɔgɔn kan ni ka o kɛ maa dugu 193 olu kun ka kan ka fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ lajɛlen ɲɔngirila o kun kan ka kɛ alamusado avril kalo tile 7 Rusi yɛrɛ dagayɔrɔ o la Mali kunnafoni jabarani lajabaw jana an ka kunnafoni an k'o datugu pewu sa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ halisa ko tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale ye jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya ni wagati in na u kɛlen don ka na ni projet kura ye projet min an ko ale ma ko
ni wagati na tunga lafiya ka projet kura ni o de ye u ka immeuble u be ka o de jɔ sisan nɔ immeuble min yɛrɛ sa ni ale lamunumunu n'a bɛ banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ n'a musaka bɛ te jɔ sefawari miliyɔn 17 la banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ i bɛ se k'a sara siɲɛ 4 o kɔnɔna la ka sɔrɔ i ma musaka bɔ min n'an b'a fɔ ma ko fɛrɛ i ma o si sara kalo la fana i bɛ se k'a sara euro wari 780 ani 80 n'o bɛ bɛn sefawari 100 ani 2000 ani 320 i bɛ se k'a sara o la walasa i bɛ se ka immeuble kɔnɔna la ka se ka so sɔrɔ ale la immeuble min yɛrɛ sa ni chambre 3 bɛ a kɔnɔna la ale ni salon a ye t'aw tɔgɔ sɛbɛn tunga lafiya ka nin na walasa aw bɛ se ka aw ni kan so ni ka o sɔrɔ ba maliba o kɔnɔna la hɛrɛ ani damu na aw k'an bɛn sini